Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na min bɛ tali kɛ arajo Joliba an lamɛnnen don fana ka Bamako yan nɔ Segukaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn limanaw an minnu sigilen bɛ ka aw ka kunnafoni sɛbɛnw lakali kɔnɔ an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu fana bɛ ka an lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ arajo Joliba page Facebook ani Joliba TV News ale page Facebook an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka yira k'a fɔ bi ye ntɛnɛn ye nin y'an sigilen kokura ladala jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw an bɛ kɛnɛ ka gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ olu ka wuli ka jɔ ka se ka bamayɛlɛma aw ye bamanankan na an ko an ma kunnafoni gafew lakali waati an sigira kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye min bɛ tali kɛ baara taabolo o de ye nin ye kumaso kɔnɔ ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo bi ne yɛrɛ tɔma ti yan nka min bɛ tali kɛ Zanga Abdulaye Watara ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Zanga i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Jalo. Kɔrɔ baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Somɔgɔw dun. Baasi t'u la. Anba. I yɛrɛ dun. Baasi tɛ n na. Baasi tɛ yen. N bɛ Ala tanu. I y'a fɔ cogo min na n b'i tɔgɔma nɔ la bi. I b'i tɔgɔma n bɛ tɔgɔma nɔ la. Ale ma se ka yan sɔrɔ. Ale a ma kɛnɛ sɔrɔ bi. Don bɛ n'a dugujɛkan don. O don. Ko don bɛ tɛ n gɛlɛn ni sɔrɔ a ka wuda la. O don. Amadu Tolo a sen bɛ kɛrɛkɛ la. Siga t'o la. Ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini. Problème t'o la. Min ye nɛgɛ karafe ye arajo fan fɛ Musa Sanogo bɛ yen. K'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la ni télévision Joliba TV News o ye Lamini Kulubali Musa Hayidara ka taa se Augustin ma ani Isuf Sangare olu bɛ yen nɔ. K'an b'u fo. An b'u fo kosɛbɛ ko u bɛɛ bisimila. Zanga ni an sigilen kɛnɛ kɔnɔ kunnafoni sɛbɛnw o yan'an k'an da don olu la ayiwa dugu kɔni jɛra bi ye ntɛnɛn ye bi ye janvier kalo tile 23 ye ayiwa hakili la san kalo fɔlɔ don a bɛ k'i sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni ayiwa an ye janvier n'ale fɔra ka ban Zanga a b'an hakili jigin an ka armée ka seli o don o bɛ kɛ nin kalo in de kɔnɔ a ma kɛ o don o a kɛra janvier kalo tile 20 tɛmɛnen o don nka ne hakili la ɲina janvier 20 janvier tiɲɛna a seli kɛra ɲina maa caman nisɔndiyara dɛ Zanga maaw nisɔndiyara parce que Zanga a fɔra ko janvier ɲina 20 janvier a seli kɛra k'a sɔrɔ Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kura o y'o fɔ souveraineté retrouvée o t'o ye o y'o ye bon Zanga tiɲɛ yɛrɛ la Mali an ye ko dɔ yira an ye ko dɔ yira diɲɛmaa la parce que janvier kalo tile 19 président Assimi taara avion minnu kunbɛn an ka pankuru jigiyɔrɔ la pankuru minnu kunbɛra vraiment a ye maliden caman sewa a y'an nisɔndiya wa a y'an bila k'an da an yɛrɛ la bi Zanga n'i bɛ fɛ ka i ka jamana n'i bɛ fɛ k'i ka jamana lakana walima n'i bɛ fɛ mɔgɔw ka siran ɲɛ k'i bonya i bɛ kɛlɛkɛminɛn de san a bɛ daminɛ n'o ye hali n'i ma kɛlɛ kɛ bi jamana caman bɛ kɛlɛ tɛ yen mais kɛlɛkɛminɛn min b'u bolo mais kɛlɛkɛminɛn min b'olu bolo u kɛlen bɛ k'u ka jamana fa kɛlɛkɛminɛn de la tewu o don première puissance ninnu est-ce que kɛlɛ bɛ yen non kɛlɛ tɛ yen États-Unis Chine Russie hali n'a sɔrɔla Russie kɛlen bɛ ka taa kɛlɛ wuli bi yɔrɔ wɛrɛ nka Zanga min b'u bolo bi kɛlɛkɛminɛn dafalenw de don o don n'a a dɔw bɛ yen u ciko kelen bɛ se ka diɲɛ wuli k'a jɔ mais Zanga pour que ka se ka bonya i ka se ka karama maaw ka siran ɲɛ bon f'i ka nin minɛn ninnu de san ka bila i bolokɔrɔ o don maaw t'a wele ko respect forcé ya oui bonya jaguyalen bon an ka président Assimi Goïta vraiment a bɛ ka nin sira min ta nin ka ɲi parce que i kana dɔwɛrɛ dɔn kɛ Zanga i bolo bɛ baara min na Assimi Goïta sɔrɔdasi de don c'est un colonel maintenant n'a ye nin kɛ on ne peut que le féliciter o don jamanadenw tɛ se ka foyi fɔ Assimi ma bi fo k'a fɔ ko vraiment président i ni ce k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye minɛn min san ka di jamana ma bi parce que bi Zanga di nɛgɛ dɛ n'i ye dafɛla in lajɛ bi jamana si tɛ bi min tɛ k'a fɔ cɛ a tɛ ninnu a ye ninnu ɲiyɔrɔji sigi dɛ o don ninnu bɛ ka min kɛ nin n'an ma farati bi na an dafɛ jamana kɛlɛ tɛ dɛ mais Zanga an bɔra ka kuma min fɔ sisan ne mi yɛrɛ lakana n'i ma kɛlɛkɛminɛn san k'i sigi maa tɛ siran ɲɛ o don u m'a fɔ qui veut la paix
prépare la guerre o don et la guerre a un coût aussi o don siga t'o la parce que n'i ma mɔgɔw bɛ k'a fɔ sɛgɛn bɛ yen tiɲɛ don sɛgɛn bɛ yen mais ne b'a dɔn an ka wari in fɛn fɛn bɛ yan bi ni gɛlɛya bɛ yen jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ c'est à dire ko dɔ de bɛ yen an bɛ ka bɛn ɲini o don mɔgɔw tun m'a faamu mais sisan a bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a faamu u bɛ k'a faamu dɔɔni dɔɔni mais jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u kana ɲinɛ fɛn dɔ fana kɔ ils préparent la guerre ils préparent la paix oui il faut préparer la souveraineté alimentaire mɔgɔw ka se ka lafiya o don dun ka fa k'o sabati dun ka fa tiɲɛ don an ka minɛn bɛ ka sa ka se ka an lakana mais yɔrɔ dɔ sira dɔw bɛ yen ministère créé kun ye mun ye o don yaasa ka ministère de la défense bɛ yen ale ta ye lakana ye agriculture bɛ yen ale ta ye dun ka fa sabati ko ye énergie eau et assainissement n'a ɲɔgɔnnaw courant ko jiko bon ni ministère ninnu da tɛ armée la o don on peut féliciter aujourd'hui le ministère de la défense siga t'a à la travers Sadio Kamara le ministre mais les autres ministères là minnu bɛ yen ko jamana fɛn wɛrɛ kalifalen bɛ olu la baloko jiko courant ko ni sɛnɛ sɛnɛ bon nin ye fɛn ye Mali la bi min kelen bɛ ka an ka souveraineté a jɛ o don siga t'o la parce que an mana tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔ ninnu vraiment aujourd'hui mɔgɔ t'a fɔ ko i bɛ mɔgɔ tanu a ka baara la o don jamana ɲɛmɔgɔ ni kan'a tanu sinon n'i y'a tanu a b'a bolo jigin yan zanga a b'a bolo jigin mɔgɔ caman bɛ yen olu tanuna jamana in kɔnɔ yan u y'u bolo jigin siga t'o la bon il faut continuer à critiquer o don ni mun man ɲi o ka fɔ critique positive voilà ni mun ka ɲi o bɛ fɔ ni mun man ɲi o ka fɔ o fana ka fɔ o don bon les différents ministères là f'u fana ka sari jamana baara minnu kalifalen bɛ u la bon e k'a lajɛ kuranko san joli an bɛna bɔ nɛnɛ na sisan an bɛna don funteni na ɲina a kana fɔ an ye fiyewu ko ɲina ko kuran bɛ tigɛ mɔgɔw la kuran bɛ tigɛ jalo an ma don funteni na fɔlɔ nɛnɛ fɛ an tɛ ka kuran sɔrɔ weekend tɛmɛnen yɛrɛ kuran tun tɛ Bamakɔ kuran tɛ yen k'a daminɛ sɔgɔma a ye ko fɔ nɛgɛ kaɲɛ 18 kuran tun tɛ fansi kuran tɛ bon nin ye n t'a dɔn o bɛ ka funteni de labɛn wa mun don wa n t'a dɔn ala ka ko ye dɛ a ka ko ye dɛ nin ko in ma nɔgɔ dɛ n'o tɛ n'a fɔra k'a fɔ san o san kuran tɛ sɔrɔ jamana min kɔnɔ SOMAGEP tɛ se ka ji di jamanaden bɛɛ ma projet kabala kɛra yan o kɛra a fɔra ko projet kabala la farafinna ni Nigéria wa walima yɔrɔ jumɛn c'est à dire projet in tɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ yan bon a ji n'a bɔra c'est à dire e bɛ c'est à dire pression min b'a ji la cogo minnu bɛ yen nɔ adamaden yɛrɛ n'i jɔ e b'i jɔ cogo in kɔnɔ ji bɛ taa n'i ye tellement pression b'a la an m'o nɔ ye dɛ voilà aujourd'hui a bɛ projet kabala kɛra a bɛ ni kana san joli bɔ robinet si tɛ yen bi ko ji bɛ ka bɔ a fɛ siga t'o la mɔgɔw bɛ ka forage de sen u ka yɔrɔw la n'i ye so kɔni jɔ i bɛ forage sen i fɛ yen n'o tɛ i ni ji tɛ parce que SOMAGEP tɛ ka se ka ji di mɔgɔ ma ayiwa ji tɛ ka sɔrɔ kuran tɛ ka sɔrɔ a tɛ faamu sira tɛ an bolo Bamakɔ yan bi pour que ka se ka munumunu maɲumanko ko dan don ni fɛnw tiɲɛna u bɛ dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 o tɛ dilan nin bɛɛ ye fɛnw de ye kow bɛ taa dɔɔni dɔɔni mais ni nin kuma fɔra a bɛ fɔ ko i bɛ ka fanga critiquer bon fanga critiquer tɛ zanga les différents ministères qui sont là mais baaraw kalifalen don u la bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ n'a ka baara lo n'a fɔra ko i ye fɛn ko kuma min fɔ sisan i bɛ don dugu kɔnɔ i bɛ fɛn c'est à dire yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔw de bɛ taa jogoso ɲɔgɔn na hali polisiw tɛ se ka circulation dilan yɔrɔ la u sigilen ɲɛ bɛ kɛ mɔgɔw la o n'a ɲɔgɔnna caman tout ça nin bɛɛ bɛ dugu ɲɛda ɲɛ ka dugu tɔgɔ ja siga t'o la an filɛ ka sira min ta nin ye ka an jamana mɔgɔw ɲɛ bɔ an na bi mais nin sira ninnu fana an bɛ se ka kɛ ka jamanadenw bɛ se k'u disi gosi n'u ka jamana ye siga t'o la Amadu Jalo bɛ misali dɔ d'i ma an ka siraba ninnu sanfɛ a sira dɔw bɛ yen nɔ i b'a nɔgɔlen bɔgɔmugu de bɛ fara ɲɔgɔn kan fo gitɔrɔn bɛ tunu a tɛ furan zanga an kɔni Bamakɔ kɔni ye Mali capitale ye mais Bamakɔ ne kɔni bolo n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ hali u ka capitale u k'a bɔ Bamakɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ oui ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ parce que région bɛ région na o jɛlen bɛ Bamakɔ ye ka taa ka segin pewu
ka taa ka sigi n ye dɔ ka kuma mɛn ko lafiyabugu ɲamantonba ko n'i tɛmɛra hali n'i ka mobili vitiri yɛlɛ ko mura b'i minɛ bon tout ça a bɛ mɔgɔ jigila tigɛ siga t'o la kaburu dɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ ɲamanw bɛ yan san olu bɛ ɲini ka na depuis pataraba tile fo sisan olu bɛ yen u sen tɛ ka cɛ ka bɔ yen siga t'o la bon tout ça n'a fɔra capitale kuturu organisation foyi tɛ se ka kɛ ka se ka capitale dilan bɛɛ yen bɛ ka to yen sira bɛ dilan sisan i b'a sɔrɔ feerekɛlaw bɛ t'u sigi sira siga foyi t'o la i b'a fɔ ko sira dilanna olu de o n'a ɲɔgɔnna caman bon Bamakɔ problème ni misɛnmanin minnu filɛ nin zanga n'a ma bɔ yen sigi tɛ ja dɛ a tɛ ja sigi tɛ ja tɛ ja voilà donc nin n'a ɲɔgɔnna caman zanga an bɛ ala deli faamaw halisa Asimi vraiment a bɛ sira dɔ kan sira in i b'a dɔn ko jamana ka siniɲɛsigi a hami b'a la siga t'o la i b'a dɔn a ka kow taabolo fɛ mais a k'a ka minisiriso ninnu minnu bɛ yen ni baara wɛrɛw kalifalen bɛ u la a k'u girin ka se ka baaraw kɛ o don parce que transition nana mission dɔ de kama il faut accomplir une mission et partir siga t'o la mɔgɔw k'aw nɔ ye bi n'u taara mɔgɔw bɛ se k'a fɔ vraiment u ye ko dɔ kɛ mais il y a des choses fɛn fitinin dɔw bɛ yen n'u m'olu dilan ka taa u bɛ maaw ɲinɛ u ka ɲuman kɛlenw kɔ voilà siga t'o la u ye baara ɲuman min kɛ maaw bɛ ɲinɛ a kɔ voilà siga t'a la donc zanga an bɛ o yɔrɔ bila an bɛ don sɛbɛnw kɔnɔ kunnafoni sɛbɛnw b'an bolo kɔrɔ siga t'o la an bɛ don olu kɔnɔna la ka olu lakali Jalo an b'a daminɛ ni l'essor ye an ka sɔrɔlasiw ye san 62 sɔrɔ janvier kalo tile 20 tɛmɛlen o san yɛlɛma ɲɛnajɛw kɛra génie militaire la Bamako l'essor ye mun fɔ kan Amadu Jalo l'essor y'a jira k'a fɔ ko san 62 min ye Mali finitigiw ye armée malienne zanga san 62 yɔrɔ o tɛ tile 62 ye o t'o ye min bɛ tali kɛ o seli ɲɛnajɛw o kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra ni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ a fɔ min ma ko défilé militaire et paramilitaire n'i y'a lajɛ génie militaire min filɛ Bamako yan nɔ min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasiw an ka jamanakuntigi yɛrɛ ale ɲɛkɔrɔ min ye sɔrɔdasiw ye u ye défilé militaire kɛ finitigi fɛn fɛn bɛ Mali la yan ayiwa bɛɛ y'i ka seko n'i ka dɔnko bɛɛ y'a yira jamanakuntigi la min bɛ tali kɛ nin seli in zanga ko a bilala minan min kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ danaya ani an ka yɛrɛ sɔrɔ an ka k'an yɛrɛ ye souveraineté retrouvée ayiwa seli in kɛra o de kɔnɔna la jamanakuntigi ale min n'ale de bɛ sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ɲɛma bi chef suprême des armées colonel Assimi Goïta juma tɛmɛnen a tun bɛ place d'armes la génie militaire armée ka san 62 min ni o sɔrɔla nin ye ayiwa zanga wulikajɔ minnu kɛra ani baara minnu kɛra don tɛmɛnenw na fo ka n'a bila bi la yɔrɔ Assimi Goïta yɛrɛ kɔfɛ premier ministre tun bɛ kɛnɛ in ka ye ka taa se sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ani ambassadeur minnu bɛ Mali la yan u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka ko in seereya n'i y'a lajɛ ministre de la défense Sadio Kamara ale ka laseli kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko nin waati laban ninnu a gɛlɛyara kosɛbɛ nka Sadio Kamara y'a jira k'a fɔ fereke misɛnnin minnu donna an ka armée sen na ko a ma jamanadenw bila fiyewu ka danaya ta ka bɔ armée kan nka bi na Mali armée ko a bɛ ka jɔyɔrɔ min fa ka se ka jamanadenw lakana n'i y'a lajɛ bɛn yɔrɔ an mago bɛ bɛn na bi nka bɛn tɛ se ka na fiyewu ayiwa fo ni jamana finitigiw n'olu ma wuli k'u jɔ ka se ka bɛɛ ka kɛ kelen ye ka se ka o baara kɛ Mali finitigiw k'u b'o baara de la bi Sadio Kamara ale ka ɲɛfɔli la a y'a jira k'a fɔ ko finitigiw ka hamina fana ye mun ye bi ka se ka minan min dira u ma yɔrɔ kɔsa in na minan kura minnu nana duguma minanw ni sanfɛ minanw avion minnu ni olu dira ko Mali finitigiw nin ye dɔ fara u ka jija ani u ka danaya kan ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw olu fan fɛ n'i y'a lajɛ hélicoptère de combat radar de surveillance drone ka taa se minan wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye Sadio Kamara nisɔndiyabaatɔ ye nin kuma fɔ ka se ka an ka finitigiw k'u dusu kɔkɔ nka o kɔfɛ min ye jamanakuntigi ye seli min kɛra nin ye jamanakuntigi zanga a ma ɲinɛ finitigiw olu kɔ finitigiw ko a bɛna fɔ donbolo dira u ma nafolo miliyari 6 ani buruburu 5 ɲɔgɔnna o taara ka di an ka finitigiw olu ma o ka kan finitigi minnu bɛ yen
minnu bɛ ni olu tora fasoko la ni maa b'u kɔ muso an'u ka denbayaw ka se ka u fana ɲɛji cɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye Jalo amina u bɛɛ tora jamana ko de la lesɔrɔ ka kuma la ko min ye jɔnjɔnw fana ye o dira maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɛnɛmaya la bi minnu bɛ yen n'olu y'a kɛ faso ye n'olu bɛ ɲɛnɛmaya la bi walima ni minnu bɛ yen n'olu joginen bɛ ka se ka jɔnjɔn di u ma n'an k'a ma ko médaille o médaille ninnu médaille du mérite militaire o b'a la médaille de sauvegarde o b'a la médaille des blessés o b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman jamanakuntigi a ka sɔrɔ ka min ye nafolo kasabi min filɛ nin ye miliyari 6 ani miliyɔn 500 ka se k'o di an ka finitigiw ma n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ dɛmɛ min na a bɛ an ka finitigiw a tɛ se ka u ka baara sara dɛ nka k'u ɲɛji cɛ siga t'o la Jalo an ka kuma de ye nin ye an ye nin bɔ lesɔr ale kɔnɔna la o tɛmɛlen Jalo l'indépendant fana kumara opération tile kura ale ka laɲini ye ka jatigɛ wali kɛlɛ ale ni ka kalafiliw lakana l'indépendant ko cogo di o ko la Jalo l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko jamana in lakanani ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw u fɛlaba de jamana in a fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na siga t'o la o de la min ye armée ka san 62 o seli min kɛra o de senfɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita k'a y'a lase ko finitigiw ka baara kura dɔ bɛna bila sen kan ko min ma ko opération tilekura opération tilekura ni min filɛ nin a ka baara bɛna ɲɛsin mun ma l'indépendant ka lakali la ko a bɛna ɲɛsin kalata minnu bɛna boloda Mali kɔnɔna la yan ani bamanciya wale o kɛlɛli nin baara fila opération tilekura ale bɛna nin baara kɛ l'indépendant y'a jira k'a fɔ yɔrɔ finitigiw ka bolofara fila bɛ yen opération maliko ani opération kɛlɛtigi ninnu fila yɔrɔ n'u y'u seko kɛ jamana in lakanani na k'a daminɛ opération maliko la yɔrɔ ale ka baara yɛrɛ ɲɛsinen bɛ mun ma an ka jamana cakɛdaw foroba cakɛdaw bɛ se ka segin ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na opération kɛlɛtigi yɔrɔ ale kɔni bɛ wuli de ka bamanciw ɲini fo u dagayɔrɔ labanw na k'u sɛgɛrɛ ka t'u kɛlɛ f'u dagayɔrɔ labanw na o de y'a to bi zanga bamanci a ka gɛlɛ k'i b'u jɛrɛlen yɔrɔ la k'u bɛ tiɲɛni kɛ dagan t'u la bilen dagayɔrɔ t'u la bilen colonel Asimi Goyita y'a jira k'a fɔ ko de sababu la bi i b'a ye k'a fɔ bamanciw u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u yɛrɛkɛlen de don ka sababu kɛ opération kɛlɛtigi ka nin wulikajɔ ninnu opération maliko n'i y'a lajɛ n'i taara jamana fan caman i b'a sɔrɔ an ka marabolow walima gouverneur walima jamana foroba cɛkɛrɛw olu caman bɛ hali n'a bɛɛ ma segin dɔw bɛ ka segin dɔɔni hali jamanaden minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la caman bɛ olu seginna ka taa u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ opération maliko ye min bɛna fara a kan sisan n'o ye opération tilekura ye yɔrɔ kalataw olu bɛ k'u sɛnsɛn ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye référendum ye ale tɔ man jan bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalataw bɛna labɛn ko ka se ka finitigiw ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila sen kan o min ma ko opération tilekura ale de bɛna kalataw lakana a tɛna d'aw ma dɛ bamanciw a b'u kɛlɛ nka l'indépendant ka kunnafoni la ayiwa an ye armée ka seli kɛ san 62 nka o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen zanga olu y'u bolo bɛ an bolo o fana ka fɔ ka daminɛ faransi la faransi bolo bɔ an bolo an ni faransi tɛ bilen ka daminɛ force takuba n'o ye nazaraw ka nin kɛlɛjɛkulu in fana ye olu tɛ yan bilen yɔrɔ Mali sen bɔ hali G5 Sahel fana na ka se ka olu taalen yɔrɔ min bɛ yen n'o ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ nin yɔrɔ ninnu lakana Mali finitigiw de bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bi ka se ka ninnu nɔ k'a dafa o de la i ɲɛ b'a la bi minɛn min bɛ ka di an ka finitigiw ma k'a daminɛ avion la i n'a fɔ Sukhoi 25 L39 Albatros hélicoptère type Mi-35 Mi-24 Mi-8 Mi-171 ani avion de transport min bɛ baara caman kɛ n'u kama Kaza C295 nin bɛɛ ye fɛnw ye bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara min kɛ ka se ka nɔ dɔ datugu l'indépendant de nin kuma fɔ dɛ o don siga t'o la o tɛmɛlen kɔ o la sirani ko politique ko bunanku kan ko kumaw Amadou Diallo ko politique tɔn dɔw bɛ ka kuma fiɲɛ ne fɛ wa ayiwa ɲininkali min filɛ nin ye la sirène a ko politique tɔn bɛ ka kuma fiɲɛ fɛ yalima kuma fiɲɛ fɛ a bɛ mun de nɔfɛ zanga a bɛ waati damadɔ bɔ sisan n'i y'a lajɛ jamanakuntigi min n'o b'an kunna nin ye colonel Asimi Goyita ale de bɛ furanjɛla fanga in koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna ale de ye jamanakuntigi ye bi yɔrɔ n'i y'a lajɛ
coup d'état min n'a kɛra fo ka n'a bila bila politique maaw caman de bɛ yen minnu ma sɔn furancɛla fanga in a taabolo ma n'i y'a lajɛ k'a daminɛ fanga dafiri waati fo ka n'a bila bila yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ ka baara dɔw labɛn i n'a fɔ référendum n'a ɲɔgɔnnaw an ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko sirɛni y'a jira k'a fɔ nin bɛnnen tɛ politique tɔn dɔw ma nin bɛnnen tɛ politique tɔn dɔw ma ko cogo di dɔw ko Asimi Goita ko an ka jamana sariya sunba ko n'a bɛ fɛ ka falen k'a ka to yen ko bi politique tɔn dɔw bɛ yen olu kun kelen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya baara dɔw taabolo la nka bi olu kun ye kunun an man di nka bi u bɛ ɲɔgɔn fɛ ko o de la n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Adama PAJ ale ni cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie ko olu kun bɛ ɲɔgɔn bolo ko u jɛra ka communiqué dɔ kɛ janvier kalo tile 19 san 2023 ko ni politique tɔn minnu filɛ nin ye bi u bɛ fɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'a fɔ jamanakuntigi ye ko a bɛ baara min na n'o de ye an ka jamana sariya sunba a yɛlɛmani ye ko a ka ko in a k'a bila a ka i ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma n'o ye kalata sɛbɛlamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalata a k'o labɛn a ka nin yɛlɛmani ninnu to yen Zanga n'i y'a lajɛ ko kunungo ani bi o tɛ kelen ye sabu Adama PAJ min tɔgɔ fɔtɔ filɛ nin ye nin ani cadre d'échange min fɔtɔ filɛ nin ye nin kunungo ninnu kun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ sabu ko u ma bɛn ko la fo u ye baw yɛrɛ fara cadre d'échange ni Adama yɔrɔ cadre yɛrɛ kun ye jalaki bɛ Adama kan k'a fɔ a ɲɛna ko a tɛ ye u ka jɛrɛ la ko u ka fɛn fɛn bɛ kɛ ko Adama ti ye a ko kɛnɛ kan u kun y'o fɔ f'a kɛra sababu yɛrɛ u ye Adama yɛrɛ gɛn ka bɔ cadre la Adama y'i yɛrɛ ta bi o Adama kelen ani cadre d'échange maaw ko janvier kalo tile 19 tɛmɛnen u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko u bɛ fɛ ka kangari da jamanakuntigi ye ko a ka constitution ko in k'u k'a bila bi na o de la i ye ɲininkali min kɛ yalima politique tɔn ninnu u bɛ ka kuma fiɲɛ de fɛ wa nin yɔrɔ de don la sirène de nin kuma fɔ o bɔlen an bɛ taa challenger ta Amadou Diallo ale ko maliyɛn minnu bɛ Guinée équatoriale olu ye dɛmɛ kɛ muso cɛ sabagatɔw ye olu minnu cɛw kun ye finitigiw ye minnu tora fasoko la o kɛra kɛ Zanga min ye ni fasidi sɛbɛn le challenger ye a y'a jira k'a fɔ ko maa maa bɛ yen ni e sera ka hali dɛmɛ kɛ finitigiw ye minnu bɛ yen n'u jɔyɔrɔ bonyana jamana ko la kosɛbɛ maa min tora u kɔ i ye dɛmɛ de kɛ faso ye o don min bɛ tali kɛ maliden minnu bɛ yen ne olu bɛ Guinée équatoriale olu bɛ tungala ye nka u ma ɲinɛ faso kɔ dɛ ko janvier kalo tile 19 tɛmɛnen na secrétaire général min ni o bɛ diaspora bureau national ale tɔgɔ la collectif pour la refondation du Mali Korema Madame Samake Fatoumata Ashtraoré ko ale ye dɛmɛ dɔ di maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔ kan olu tɔgɔ la finitigiw ka cakɛda min bɛ yen n'o ye direction de service social des armées muso cɛ sabato ani u den minnu b'u kɔ ni olu ye fantanw ye ka se ka u dɛmɛ ani minnu bɛ yen ni olu fana joginna kɛlɛkɛyɔrɔw la n'u bɛ furakɛli hukumu kɔnɔna la bi n'i y'a lajɛ min ye commandant Sulemani Sidibe ale min ye service social ɲɛmaaba ye armée tɔgɔ la ale de ye minɛn ninnu u kunbɛn minɛn caman de don minɛn n k'a fɔ finiw b'a la balow b'a la a n'a a ɲɔgɔnna caman min bɛ tali kɛ commandant Sidibe la a ye foli ta ka da nin kan kosɛbɛ a ko maa o maa bɛ yen ni e bɛ nin waleɲuman bɔ i yɛrɛ la k'a ta ka ɲɛsin Mali finitigi minnu tora fasoko la ayiwa u kɔ ka se ka u dɛmɛ ko i ye faso dɛmɛ o de la jamanaden minnu bɛ yen malidenw don minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée équatoriale ale kɔnɔna la olu de ye nin waleɲuman in kɛ Zanga misali de don dɛ hali n'i yɛrɛ bɛ se ka kɛ i ka tɛmɛ n'a ye fɛn ɲɛnaman ba challenger de nin kuma fɔ an b'u fo la ko nun ce o bɔlen ale challenger kelen kɔnɔ Diallo ko Mande sifilakaw ko murutilen don Mande n'ale fɔra a filɛ nin ye n'i bɛ taa ayiwa Guinée ni Mali cɛ o don Mande duguw bɛ yen nɔ de n'i y'a lajɛ Kangaba mara nin kuma bɛ yen nɔ de ko sifinnaka dɔw de bɛ yen a bɛ n'a fɔ u murutilen bɛ bi
u ye bataki dɔ de kɛ communiqué dɔ u ka sifinakaw ka ɲɛma n'o ye docteur Seku Keita ye ale u ka jɛkulu coordination ɲɛma di ale ko u dimininen bɛɛ bi sabu ko wale dɔ de kɛra a kɛra Nuga o commune rurale kɔnɔna la janvier kalo tile 10 tɛmɛnen in na yɔrɔ ko tiɲɔgɔnya dɔ de kɛra ye a kɛra dugu damadɔ de ɲɔgɔn cɛ Naga ani Tombala Naga ni Tombala olu sifinakaw a bɛna yɔrɔ sanubɔyɔrɔw de don sanubɔyɔrɔ minnu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ sifinakaw u bɛ ti ɲɔgɔn na fo fagali yɛrɛ bɛ bɔ a la ko o waleya dɔ kɛra ko nka k'a ta don la ka n'a bila bi la olu ye olu ma faama ye dɛ faama si de ma wuli k'a fɔ ko nin ko in k'u bɛ kala don ɲina ka bɛn n'a ye maa faga dun bɔra ko min na min ye coordination des jeunes du Mandé u y'a yira k'a fɔ ko u ka bataki kɔnɔna la olu tɛna se nin ma diya u ye k'a fɔ de nin ɲɔgɔnna waleya kɛra faamaw ma se ka hali wuli ka taa olu lajɛ walima ko in a bɛ se ka dala sa cogo min na ka se k'u da don a ko la Mande sifinakaw ko nin ko in de ma bɛn u ma ko nka olu bɛ min fɔ faamaw ye olu b'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ sifinakaw tɛna se ka ti ɲɔgɔnya cogo min na bɛn ni keleya bɛ se ka ayiwa na u ni ɲɔgɔn cɛ o y'u ka taabolo ye nka faamaw fana k'u kɔfilɛ u la dɛ siga t'o la u jo don le challenger de nin kuma fɔ o don Amadou Diallo nin ye kabako ani maɲumatɔ ko ba ye kabako don dɛ Diallo n bɛna mun f'i ye tan cɛ 4 de binna dennin fitinin dɔ kan min san ye san 14 dɔrɔn ye Nouvelle Horizon ko cogo di o ko la Zanga ni kɔni n'i ma sa i b'a bɛɛ mɛn Nouvelle Horizon ale ye nin kuma fɔ ni kabako a ko musomanin dɔ min tɔgɔ ye ko Korotim Traoré min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 20 tɛmɛnen na ko a fatura nka dantɛmɛ wale dɔ de tara k'a sɛgɛrɛ n'o ye binkani ye lamɛnbaaw ka hakɛ to ni kabako ye nin kɛra décembre kalo tile 31 tɛmɛnen yɔrɔ o ye seli ye o ye fɛti ba ye 31 su ko communiqué dɔ kɛra janvier kalo tile 20 tɛmɛnen na minisiriso min bɛ muso ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna k'a ye jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ Korotum Traoré n'a si bɛ san 14 dɔrɔn na mɛlɛkɛnin don dɛ nin ma don ye donmaa ye min ye cɛmisɛnnin dɔw de ye olu de binna a kan binkani tile damadɔ kɔfɛ ko a ye diɲɛ to a m'a min a m'a bɔn nka ko a taara u y'a bila ka taa Kati ale dɔgɔtɔrɔso de la nka joginda in a ma se ka ku a la n'i y'a lajɛ waleya in yɛrɛ nana cogo min na Nouvelle Horizon ka fɔ la yɔrɔ 31 su yɔrɔ cɛmisɛnninw ni musomaninw bɛɛ u bɛ bɔ k'u bɛ taa ɲɛnajɛw kɛ ni musomanin min filɛ n'o ye Korotim Traoré ye a bɛ n'a fɔ ani ni cɛmisɛnnin ninnu u ye ɲɔ kunbɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka taa ɲɛnajɛ kɛ 31 su o ɲɛnajɛ dɛ o de taara falen nin na k'u ye a bɛ n'a fɔ u ye minfɛnw de k'a kɔnɔ ka kuma yɛlɛmanen u ka sɔrɔ k'u mago ɲɛ a la o de mago ɲɛ la o de taara laban nin ko la tan kabako nka minisiriso min bɛ muso ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna a ko a ye ko in k'a y'a bila tribunal de grande instance ale ka bolo kan sariya de bɛ k'a ka baara kɛ sisan o y'a jo ye Nouvelle Horizon de nin kuma fɔ Nouvelle Horizon ni kabako ye kabako don dɛ Diallo ɲinɛ tɛ maaw dusukun na bilen bi in na Zanga n'i ma sa i bɛ ko bɛɛ mɛn diɲɛ sosigi laban in na i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ ye Diallo ko Ala ka badabada Ala ko dali nɔgɔya ye amina rabi Amadou Diallo an b'a kun cɛ ni soir de Bamako ye ka na finitigi 5 olu mun kun minɛlen don mɔgɔ faga kama olu de bolila ka bɔ kaso la ka na gendarmerie ka min filɛ ni Bamako yan nɔ ko nin ye finitigi 5 ye minnu bɛ yen n'olu kɔni ye kaso kogo de kari ka boli ka bɔ kabako Zanga ko dabaliban ko don dɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ a kɛra janvier kalo tile 22 san 2023 tɛmɛnen na ko kunnafoni bɔra ka bin ka Mali finitigiw ka unité minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamako yan nɔ unité fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ ayiwa ko finitigi 5 bɛ yen k'u ye kan u y'a kogo kari ka bɔ ka sababu kɛ ninnu ko minɛnen bɛ mun kama mɔgɔ faga u kun minɛnen bɛ mɔgɔ faga de kama Basi Keita caporal Purumbumbe Munkoro deuxième classe Poussé Dumba Munkoro soldat première classe Moussa Dunyon ani Moussa Sanogo olu de bolila ko ni maa damadɔ min filɛ nin ye sɔrasiw don u minɛna mɔgɔ faga de kama u kun lasagolen bɛ ka na nka k'u ye kogo de tigɛ ka boli ka bɔ ninnu ka ɲini ka ye dɛ o ye kabako ye soir de Bamako de nin kuma fɔ maa fagalaw an cɛ la sɔrasi
marifatigi an b'a bila yan zanga ni ala sɔnna waati sera an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ o lakale an lamɛnbaaw ye an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ